An foli bɛ Bamako News TV jabaraniso filɛlibaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan ka kɛ ni aw ka wagati cogoyaw ye. A ye aw bisimila an ka kunnafoni senfirilenw fɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na Musa Mara n'ale ye Mali minisiri ɲɛmaakɔrɔ ye, ale bɛ min ye kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kɔni kan. Ayiwa kunnafoniw kɔni bɔra ka bin ka yira k'a fɔ tɛnɛndon sɛbɛnburu kalo tile 29 san 2025 min ye Musa Mara ye. Ayiwa ale ka kiiri o kɛnɛ bɛna sigi. Kunnafoni in yɛrɛ bɔra min ye kunnafoni diso la u ko min ma ko le soft. An bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Mali minisiri ɲɛma ale ye kuma ta min ye Nations Unies ka sigiba tako 80 ale kɛnɛ kan. O siratigɛ la min ye Général de Division Abdoulaye Maïga n'ale ye Mali minisiri ɲɛma ye. A ye kuma ta min ye AES jamanaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. O siratigɛ la min ye a ka masalaw taabolo ye. A yira k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ kumana lakanako kan, politiki ko ale ni sɔrɔko kan min ye AES jamanaw kɔni kɔnɔna ye. Lakana minisiriso bɔra ka kunnafoni di kɛ jumadon ka yira k'a fɔ min ye taamasɛbɛn ni o ye pasipɔri ye ale baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔngiri yaasa min ye u bɛna min ye baarakura kɛ yaasa min ye pasipɔri ko yɛrɛ ye. Ayiwa a ka se ka dɔ fara a yanga kan halisa wa min ye pasipɔri fɛnɛ sɔrɔli ye. Ayiwa ka se ka min ye o baaraw lateliya cogo min na o baaraw boloda cogo de sa o y'a yira k'a fɔ min ye Bamakɔ fo ka taa se min ye Mali ka lasigidenso min bɛ jamana o jamana na ale ni min ye Faransi jamana ye. Ayiwa baara ninnu kɔni bɛna jɔ min ye Ɔktɔburu kalo tile 11 nata ye san 2025 wa min ye baara in yɛrɛ kolon girinba ye n'ale kan ka kɛ min ye Ɔktɔburu kalo tile 16 nata ye san 2025. Ka kɛ ni min ye kalanta ye Kulukoro marabolo kɔnɔna ye a ye bɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛna don o la bawo min ye Kulukoro l'école karamɔgɔw ka lafasali jɛkulu maaw kɔni bɛ ka bagabagali bere ta k'a yira k'a fɔ min ye kalanta yɛrɛ ye Kulukoro marabolo kɔnɔna na min ye baarabila ye olu bɛna o kɛ ka sababuya kɛ min ye u ka maa dɔw de bɛ min ye jamana. Ayiwa ale kun ye min ye foroba baarakɛla dɔw ka sara tigɛ. Foroba baarakɛla minnu bɛ n'u bɛ ka saraw ta k'u la k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ ma u lakodɔn. O siratigɛ la min ye l'école karamɔgɔw ka nin lafasali jɛkulu min bɛ Kulukoro olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka maa caman kɔni bɛ a la. Maa minnu bɛ yen ni u lakodɔnnen don kosɛbɛ u kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye u ni tɔrɔmanyɔn min ka kan ni o ye u ka saraw ye jamana ka se ka min ye u ka saraw d'u ma. U kɔni y'a yira k'a fɔ ni sara ninnu kɔni ma sɔrɔ ka di i ye école karamɔgɔw kɔni ma Kulukoro min ye baarabila cari ye ko olu bɛna o daminɛ ka bɛn ni kalanta ye. Min ye taji mobili caman ye ni o ye sitɛriw ye olu kɔni yera min ye Sikaso sira kɔni na Buguni. Ayiwa ko u kun dalen bɛ min ye Bamakɔ kan a bɛ ye k'a fɔ min ye lakanaba jɛkulu caman. Ayiwa olu kun tugulen bɛ u ko yaasa min ye sitɛrinidenniw ye u ka se ka don Bamakɔ ka sɔrɔ min ye kɔlɔlɔ ma bɔ a la wa min ye duguma kɛlɛcɛw fana ye olu fɛnɛ sɛbɛkɔrɔ dɛmɛnen don sanfɛ min ye pankuruw fɛ ni o ye hélicoptère ye yaasa min kɔni ye sitɛrini ninnu u ka se ka don ka sɔrɔ kɔlɔlɔ foyi ma bɔ a la. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Rusi jamana kɔni ye a ka tajiw bɔli ka bɔ Rusi la ka taa jamana wɛrɛw la a y'a bɛɛ lajɛlen jɔ ko fo ka taa san yɛlɛma ka sababuya kɛ min ye taji ninnu bɔtɔ Rusi la ka taa jamana wɛrɛw la k'u bɛ ka min ye gɛlɛya caman sɔrɔ ka sababuya kɛ min ye Ukraine. Ayiwa ale finitigilakaw ka binkani ka ɲɛsin min ye u ka taji mobiliw ma. Niger jamana bɛ wulikajɔ la yaasa min ye kuranko ye ka se ka min ye o kɛ ko sabatilenba ye Niger ale ni Sahel jamanaw bɛɛ lajɛlen na. U kɔni y'a yira k'a fɔ min ye u ni Rusi jamana ayiwa ko laɲini min bɛ olu bolo u ka se ka baaraɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye réacteur nucléaire ye o den 2 u ka se ka sɔrɔ Niger fɛ yaasa min ye Niger ayiwa a n'a sigiɲɔgɔn jamanaw Sahel jamanaw ayiwa kuranko o kana se ka kɛ sababu ye ayiwa ka se ka na ni gɛlɛya ye u ka jamanaw maracogo la. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni senfilimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.